Tene utikalo kile bisaba samba fila ani muka aminu meka file ambe fulidi au ma bololo sanfɛ ka yira la ko an ka bi bakuruba o bɛ tali kɛ min ni o ye politiko gilaw ye siraw ye ŋaniya damadɔ ta ka jamana sɛgɛrɛ walasa an bɛ gɛlɛya minnu waati na ka se ka an bɔ kɔnɔ o kɔ min bɛ tali kɛ sariya sunba min ni o taara ni o ye CNSP maaw fɛ min bɛ a yira ko min ni o ye colonel Assimi Goïta ko ale jamana maraba ni waati na ne y'o ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Politiko siratigɛw la fanga yɛlɛma min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ o ti kalo tile 18 su tɛmɛnen kɔ ni jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta ni ale y'a ka fangabila lawaleya min ni o ye finitigi kulu ni a bɛ wele nazarakan daɲɛ suruna ko CNSP olu ka fanga talen kɔ siraw ɲɛmaw olu ye wulikajɔ barika bonya an ka jamana kɔnɔ don tɛmɛnenw na walasa min ni o ye segiminsɛya kɛ an ka jamana sariya sunba ale labatoli baaraw ye ni a bɛ wele ko retour à l'ordre constitutionnel olu bɛ se ka waleya cogoya min na o siratigɛw la u ye ɲɔgɔnye filanan u y'o boloda jumadon tɛmɛnen o ti kalo tile 28 san 2020 walasa halisa ka kuma jamana kibaruyaw kan ɲɔgɔnye sa ale kɛra bɔlɔlɔ sanfɛ ni a bɛ wele ko internet par video conférence o siratigɛw la min ni o ye u ka ciden ye ni o ye Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ale lamɛnnen kɔ a ka wulikajɔ la jamana kɔnɔ CEDEAO jamanakuntigi u ye laɲini damadɔ kɛ o dɔw ye ko ka min ni o ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka wele teliyara u ka se ka hakilinataw di min ni o ye furancɛ fanga min ni ale bɛna boloda an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o ko fana ko min ni o ye jamanakuntigi ɲɛma ko ka o sigi min tɛ finitigi ye u ka sigi teliya la o kɔ min ni o ye gouvernement ɲɛma ye ni o ye premier ministre ko ka ale fɛnɛ sigi teliya la u ko fana ka kɛ maa ye maa min ni finitigi tɛ u ko o maa filaw ni o ye jamanakuntigi ani min ni o ye premier ministre ye k'olu kana kɛ maa ye maa minnu bɛ se k'u kan bɔ an ka kalata nataw la u ko fana ko ka gouvernement sigi gouvernement min ni ale bɛ sigi teliya la ani ka ɲɛsi walasa kalata minnu ni olu baaraw bɛ ka da teliya la min ni o ye wasaden kalata ka taa se fo jamanakuntigi kalataw ye u ko b'a ɲini fana min ni o ye furancɛ fɛngɛ ko k'ale kɛ waati surun ye kalo 12 ko k'a ka jɛn nin ba ye u ka laɲini dɔ fana ye jumɛn ye o ye k'a fɔ ko ka kolo sigi kolo min ni a bɛ ɲɛmaa bɛ kɛ min ni o ye u ka ciden ye Goodluck Jonathan ani u ka kɔfɛ minisiriw olu ni an ka finitigi minnu bɛ fanga la nin waati na k'olu ka o bolonɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min ni a bɛ se ka kɛ bɛnkan sɛbɛn ye walasa k'a dɔn taabolo min olu bɛna boloda nin waati na o ko fana k'u b'a ɲini Union africaine ani min ni o ye ONU ye ni o ye diɲɛ tɔnba ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka fara min ni o ye CEDEAO kulu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ waati na k'u ka olu kɛ seereya ye seere min bɛ jateminɛ kɛ jamana in kɔnɔ min ni o ye bɛnkan sɛbɛn bɛna ta ale waleya lakɔlɔsili la cogoya min na teliya la. Faso tɔgɔla jɛkulu olu ye sariya sen fɔlɔ min ta min b'a yira ko colonel Assimi Goïta ni ale ye CNSP ɲɛma ye ko ale bɛ jamanakuntigiya jɔyɔrɔ fa nin waati na ni kibaruya dira min ni o kɛra o ti kalo tile 24 san 2020 k'a yira o la ko o sariya sen jɔ sen 32 na a bɛ yira ko colonel Assimi Goïta ni ale ye CNSP ɲɛma ye ko ale bɛ kɛ jamanakuntigi ka d'a kan min n'o y'an ka jamana sariya sunba min taara février kalo tile 25 san 1992 ko o sariya sen k'a yira o la ko ale kun tɛ min o ye camancɛ fanga ale tɛ o kɔfɔ o siratigɛ la walasa baara minnu ni olu bɛ sen na olu bɛ se ka kɛ min ni o ye sariya sen dɔ kan ni sariya sen ninnu olu taara o kama k'a yira ko Assimi Goïta ale kɔ ni ale kɛra maa ye maa min tɛ nin waati na ko min ni ale ka dangan ye k'olu bɛ jamanakuntigiya jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ olu ka sɛbɛnsen b'a yira cogoya min na o ko fana Mali sariya sunba ko nin bɛna kɛ ale dafalan ye ko nka ni a kɛra yɔrɔ la yɔrɔ min ni u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ko o yɔrɔ la
sariya sen min ni o tara ni a numéro 001 ko o le bɛ bila o bɛɛ sanfɛ o ko fana ko bɛ a fɔ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ko baara in tɛ dɔwɛrɛ ye k'a yira dɔrɔn ko min ni o ye jamana ye k'a bɛ ka baara ni waati in na ko wa k'a ɲɛmaaya ko a bɛ maa dɔ bolo kabini jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ni ale ye fanga bila o ti kalo tile 18 ka na se fo nin don ni o ye o ti kalo tile 24 ko kuntigi kun tɛ jamana na sariya senw sɛbɛntiyali la. Imam Mahmud Dicko ka fɔ la ko Mali tɛna don layidu fu fosi dafɛ tuguni. Nin kɛra lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min kɛra min ni o y'an ka seko ani dɔnko o tɔgɔla soba min filɛ nin ye Badalabugu ni a tɔgɔ dalen bɛ Amadu Ampateba la min ni o ye Semasi denfa ye Imam Mahmud Dicko ale tun tɛlen bɛ ka tɔnbadenw bɛɛ lajɛlen wele lajɛ dɔ senfɛ lajɛ min tun kun ye walasa dɔw de bɛ se ka kɛ maa minnu ni olu ni tora wulikajɔ min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ wulikajɔ soroba ɲami min kɛra jamana kɔnɔ zuliye kalo tile 11 ana 12 donw na min senfɛ ni maa caman ni tora la ani maa caman jokina o senfɛ min ni o ye lajɛ min kɛra jumadon u ti kalo tile 28 san 2020 an ka seko ani dɔnko tɔgɔla so kɔnɔ Imam Mahmud Dicko a ye kuma ta a k'a b'a ɲini min ni o ye finitigi minnu kɛlen bɛ ka fanga ta nin waati in na ko u ni min ni o ye M5 RFP maaw ye k'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka furancɛ fanga min ni o bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na walasa ka a sen don min bɛna kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ sigi da don a jamana marali la cogoya min na a ko fana a ko don tɛmɛnen na ko finitigiw u ye fanga ye jamana ye mara a ko siratigɛ la ko nin waati in na wulikajɔ o de y'a to olu ye fanga bila san 1991 san o ko o la min ni o ye don nataw ye a ko maa si tɛ ni sigi ni ka layidu fu fosi lamɛn ko baara bɛ kɛ min ni o ye jamana ka taaɲɛ ko baara bɛ kɛ ni o ŋaniya dɔrɔn o siratigɛw la a k'a bɛ foli ani kɛrɛnkɛrɛnni kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn ni olu ka wulikajɔ de kɛra ni laɲinini ninnu sababu ye u ko maa minnu ni olu ni tora ni wulikajɔ la a ye dugawu don kɛ ka taa olu yɔrɔ minnu ni olu jokina a ye ŋaniya yiri kɛ min b'a to lafiya o bɛ se ka don olu kɔrɔ cogoya min na a ko min ni o ye CEDEAO ka wulikajɔ ye a ko maa si tɛ se ka bɔ kɔfɛ ni ka da an ka jamana ye maracogo fɔ an ye tuguni a k'a b'a ɲini halisa min ni o ye CNSP ani mouvement M5 ɲɛmaw k'olu k'u sigi min ni o ye furancɛ fanga min ni o baaraw bɛna daminɛ don nataw la ko ka o jɔsen yiri fɔlɔw turu walasa jamana bɛ se ka bɔ a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ nin waati in na a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya min na teliya la. Ni kunnafoni bɛ dasiri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ a yira o la ko nin baara bɛɛ lajɛlen bolodara ala ni AMAP ani ANCD olu ka boloɲɔgɔnma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.